Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل موامي جاك على تنوك على بركة أم بسالي دنفا ولا صهير ما كانوا على كري أنا صمغو أني موما دي تغروكو فوكتا جودون سي على كنين أو بلا جلني أو جما كلو سنومينا بيواجلو كنه كنو أم بكودفار جمانان كنه كرين على أبيجا وكفابالا kasabu ke Allah subhanahu wa ta'ala ba fo aka gafe sanumain kono kone ala ni nga melekaw aw meje ka sali ala kira kan kisi ni nema be ana somgoy wala an karamgo a Sheikh Abubakar Siddiq Dumiya ana jenyo nyina ya ta ko tanwolum flanaye la dala sango sa ube ni bare nyinema ya no e ka faranyon ka dalailul khairati ko kalan ko chamanke mimba to fasamantiya munu ba konnana kun islamo bela jelen kala kaje ola hukumu konnana bare bela jelen kera ka be marsi kaloma samba fla ani tani kononto akene kono anga imamu kata se karamo baw chaman kumbe sherif la jabarani to yala ansira ka misro ka lasi anga je ka anyamada ofe wala ameslama che ana muso befo mo na bala yoro suno ani yoro ja afarna anga president la ko ka befo ni zabe ka foli ani ewa fondation Jazuli no beka fola beta ni kala ka nyamo ka me Sheikh Siddiq Dumiya ka beta kala nga Sheikh Baka Khadim Rasul Sheikh Malik Konate ko ka dama befo dama folo ko ka dama ya befo antena association ta atogoma association na invité la wana weleli masse mima mo ngona na ko ka abefo o ko fe ko ka Sheikh befo ani mukado munumbe fon fe nana na kenen kan tse ka befo ko ka befo khasatan ko ka préciser ka ko fait si faux ko fesi nyamoko be ko ka befo ani kozim ka folidi kozima anga choba tumi ya Vasulevana Sise inshallah akila awula kata sokono ko ka foli dama o ko fe ko ka foli kerengere ka di sedama ina aidra ko ka fo ko ni sambe dongo do nanga wolili selama sheko ka saraka abama go ka jere ani anga pare mi anga sheko bajma ko ka fo ko sobe la amanyina Allah taala vesoni ne Allah taala ka dama je pense kuma chamante ka silamaw bela jinfo ka yayi paranke ko ka bela jelo ka di jama bela jenma sansa a dogocelo o ka silama baraka nyofe sansa be kenen bonya dama abena o bonya lo korofana donc faut te ka fo ka jama bela jinfo ka nyin Allah taala fe ni kenen albe ala ka basgi ka bonya ka timeni ka Allah taala ko ke kan fanga sa Allah taala ko ke ala ko ka la bonya ko son miliyɔn ko son sallallahu alaihi wasallam Slamo an shira hera terehre ala ka dama ambe lo mina ole anga chorwa Vasulevana Sise ama aleta lole la alhamdulillah alere ka bunya dama ko amade no yanga karamo chepa no usa Siddiq Dumiya aka bunya dama ko alhamdulillah bi na la ka birana aka daru do be bi alhamdulillah ka bunya dama ko jimna anga faraka kana keneka alere ka sra ine sisa ka doso ko chorobalo ka lafiya dama ala ko kai akoka atara ka banka bunyo tamburo amale ta bunyo le kono ale fanta bunyo fana abesha ayma ta bunyo le fana kono ambe zone 6000 fana o ba ale fanta bunyo le kono o kuma ka fara chorobo la ka fara almam bela ko ka jaman na baga befo ka jaman befo ka usadu Siddiq Dumiya ka fo aka bunyo mi doma ama do mi kala ka do mi na salama ala ko kai ka shi janama ka sabe dama herala ala ko kai slamo fana nani hamini gami yamini ala ta be ko no ka dama ala ko kai min ala ta be ka anjul mu yafa ala ko kai fulilum kadi anga korchema mi Sheikh Siddiq Dumiya anaka baderi anako ke nyongombiye ko fesi nana oka oya kenen nyama ya bunya di ko fesi ma kere nyama
bon o bonya kofesi lora kɔrɔ a bɛnna kofesi ma a jɛla ye a ma bali kofesi ra parce que a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye donc alhamdulillah kofesi bɛ dugawu kɛra nin kɛnɛ in k'an duma kan ala m'o kɛra k'an miɲɛ a kɛli la ala m'o kɛra bon kofesi tɔn min lomu tigɛ ne y'a tɔn no tɔn in a bɛ bɛɛ de wulila ka na keleya ma a bɛ bɛɛ de wulila ka na badenya ma a bɛ bɛɛ de wulila ka na silamɛya ma o la mikoro bɛ n bolo k'an ka sherifa Aja Ina Haidara n'o ye Sherif Usman Madani Haidara denmuso fɔlɔ ye ala sɔnna Haidara yɛrɛ de bɛ an cɛma yan a bɛ na min na a ko a bɛ foli lase fɔlɔ an ka sababu ɲuman ma min y'an lase nin kɛnɛ kan yan n'o ye an karamɔgɔ fa ye n'an bɛɛ b'a dɔn n'o ye Sidiki Dunbiya ye bamananw b'a fɔ ko korokaraw bɛ ɲɔgɔn kinyɔrɔ dɔn o tumana Sidiki Dunbiya ni shirifuya fɔla ale yɛrɛ ti gansan ye shirifuko la mana Seyida ko k'a fo ka wale ɲuman dɔn layidu kɔrɔ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ k'a nana o layidu in dafali sira kan n'o de ye Sidiki Dunbiya ye shirifu kanu wa a yɛrɛ ye shirifu ye a bɛ faamu parce que ni sirabulu n'a jara ɲina a bɛ kɛ sirabɔla kɔ Sidiki Dunbiya a ba ye sherifa ye ka bɔ Kankan Seguba denmuso den de di o kumana n'o fɔra ka ban bɛɛ y'a dɔn fɛn min fɔra wa Sidiki yɛrɛ ye fɛn min ye bɛɛ b'a dɔn ne yɛrɛ min jɔlen filɛ n karamɔgɔ don ala k'an ni sababa bɛn an ka bi walanda a tarbiyatul islamiyya aw a tarbiyatu fil islam silamɛya ka lamɔ walima lamɔ silamɛya kɔnɔ ni ma ɲinɛ an ka walanda b'o le kan alibi ala m'an jɛmɛna al awwal bulonda fɔlɔ qawluhu ta'ala masabaka kumakan na ka bɔ ka sigoro da la ka kuranaba kɔnɔ ya ayyuhan nas ala ko ya aw adamadenw ubudu rabbakum aya lamɔ masa bato ima ye ala mako bɛ lamɔ na a tun bɛ se ka na n'a ka ismu zati ye a tun bɛ se ka fɔ ubudullah a ye ala bato walakin jaa bismihi sifati a nana n'a ka mangutu tɔgɔ le ye a ko masa min b'a aw jogo don i b'a lɔn ko ala mako bɛ jogo la ko an k'ale bato walladhina min qablikum alladhi khalaqakum masa min y'aw dan walladhina min qablikum a n'a ye mɔgɔw dan min kɔnna aw ɲɛ la'allakum tattakun la'alli min Allah subhanahu wa ta'ala ni la'alla fala kuranana anw bi dɔnnibaga minnu nɔta ni y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ala kumakan na ko la'alla o tɛ peut-être ye o ye hakika le ye ala ko n'a y'ale bato la'allakum tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la tattakuna a bɛna siran ale ala ɲɛ mais ni la'alli bɔra adamaden fɛ kuranana tuma dɔw o bɛ kɛ peut-être ye alibi ala m'an jɛmɛna wali ibadatu bato min n'ala b'a fɔla ni hiya tarbiyatun khulqiyya wele ka adamaden lamɔ n'a jogo ye c'est à dire ka adamaden jogo don ni ka mɛn ko an ye ala bato bato ye jogo do le ye wa fi'liya bato ye kɛwale le ye wa aqaidiya bato ye ŋaniya siri le ye mɔgɔ mɔgɔ n'i ka bato ma kafo ni saba kan o defo b'i ka bato la d'abord bato nin k'i jogo do k'i sira ala ɲɛ a filanan ni jogo do la bato k'i ka kɛwalew saniya kɛnɛ kan a sabanan i dusukun ka danaya kɛ k'a fɔ ma si tɛ yen fo ala hali ni nin bɛ to a la a bɛ fɔ nin de ma ko bato sinon birinka wuli ni dɔrɔn tɛ hali ka hakili bɛrɛbɛrɛ d'a ma ala m'a kɛ la walikay la nuqima alayhi hujja mun kosɔn an kana daluya jɔ ala subhanahu wa ta'ala kan bilutfihi
ala y'a kɛ n'a ka makarili ye sinon jɔnni bɛ se ka ala juger mais wallahi ala siranna tɔɲɔ ɲɛ a ko inni haramtu zulma ala nafsi a ko ne ala se bɛ n ye maa tɛ n juger mais n ye tɔɲɔ ni haramaya n yɛrɛbakun ma wa ja'altuhu baynakum muharrama n y'a kɛ haramfɛn ye aw ni ɲɔgɔn cɛ fala tazalamu a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ ni ala ka makari se ye ayiwa a ta fɛ an b'a jalaki ala min ka sani ala min ka sekɔrɔta la ja'ala nubuwata ala ye nabiɲumanya bila wazifatan ilahiya k'a kɛ ala ya fonction ye ala ya métier ala ya baara wele nabiɲumanya ani kiraya wa safaratan rabaniya ani ka kɛ ala ka lasigidenya ye kira ni nabiɲumanw olu ye ala ka lasigidenw ye dugukolo kɔ kan comme jamanaw bɛ ambassadeurs nommé cogo min na jamana gbɛrɛ donc ala ka cidenw a ka kiraw a ka ambassadeurs lo a ka fonctionnaires baw lo ka baara kɛ dugukolo kɔ kan yaj'aluha Allah ala b'o nabiɲumanya bila ta'ala ala min ka sekɔrɔta la liman yantaqibuhu ala bi mɔgɔ min ta kalafili la c'est-à-dire ala bi mɔgɔ min voter mɔgɔw cɛma a b'o le kɛ nabiɲuman ani kira wa yakhtaruhu ani ala bi min suwandi min ibadihi salihin ka b'a ka jɔnɲumanw na wa awliyaihi kamilin anaka waliyu no ya ka kotigi dafanu ye fi insaniyatihim o ka adamadenya na fayursilahum no kala ala be ciden nunun ci ila sa'irin nas kata mɔgɔ tɔw ma li ghayati irshadihim ciden nunun te ci foyi kosɔn laɲini min b'a la ka adamadenw kana ay kuma ni kɔlɔsi dɛ parce que an bɛna na don critique générale la a bɛ kuma ni kɔlɔsi li ghayati irshadihim a y'a kɛ ayiwa adamadenw ka kana o laɲini kosɔn ila ma fihi manafi'ihim adamadenw ka nafa bɛ min na wa masalihihim an'o ka ɲani bɛ min na fi dunya wal akhira duniya ani lonabana kiraw cikun filɛ ka an duniya ɲa k'an lahara ɲa wali gharadi tanzihihim ala ye ciden ninnu ci laɲini min kosɔn ka adamadenw ka kɛwalew saniya wa taskiyatihim ka adamadenw dusukun saniya min duni masawil akhlaq ka bɔ jogo juguw la cidenw cila ka dusukun saniya ka kɛwalew saniya ka bɔ jogo juguw la je pense que ciden cikun a ka hakili to a la parce que jula tana le tiɲɛ ye ko sabani nana nɛni nin lamɛn dɛ cidenw cikun halibi ala m'an jɛmɛna wa mafasidil adat ani lada tiɲɛniw cidenw cila ka na o ladaw le wuli ka bɔ yen wa ta'alimihimil hikma cidenw cila ka na adamadenw la dɔnniya kodɔn na hakili ɲuman na wal ma'rifati ani malɔnkow la n'o ye kɛwale ɲumanw ye wa bayani turki saada cidenw cila ka na kunnaja siraw le yira adamadenw na wal khayri ani kayira siraw li tabluga li insaniyata mun kosɔn n'o kɛla o bɛ kɛ sababu ye adamadenya bɛ se kamalaha la'iq a ka dafa la dafa min ka kan biha ni adamadenya ye cidenw cila kun min na ni cidenw cila melugu ma n'o y'a labaara an ka adamadenya a bɛ kɛmaliya a bɛ dafa cogo la adamadenya ka kan ni min ye fatartafi'a n'o kɛla adamadenya bɛ kɔrɔta ila darajati harrafi'a ka taa ka daraja kɔrɔtani ma fi darain du fila kɔnɔ daru duniya du kɔnɔ wa daru akhira ani lon laban ka du kɔnɔ
alhamdulillah ala wajhi al-iqtisar sunya boloma cidenw cikun min karamɔgɔw le ɲɛfɛ cidenw cikun hakilila n ka dɔni fitini ka min famala n y'o la tulow kan athani bulonda filanan su'alun o ye ɲininkali le sisan halilladhina wurisu hazihi wazifatal ilahiya yala mɔgɔ minnu nana ni ala ya fonction tiɲɛ ta c'est à dire mɔgɔ minnu nana sigi cidenw nɔ na nabi ɲumanw nɔ na n'o ye lɔnnibagaw ye wa safarata rabaniya mɔgɔ minnu nana kɛ ambassadɛriw ye cidenw ka tagali kɔfɛ n'o ye dɔnnibagaw ye qamu haqiqatan est-ce lɔnnibaga ninnu wulila tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la wa bi irshadi nas ni mɔgɔw ka kana ye ila ma fihi manafi'ihim mɔgɔw ka nafa bɛ min na wa masalihihim ani mɔgɔw ka ɲumanya bɛ min na dunya wal akhira dunya ni lahara est-ce que an bɛ bi ko min na est-ce lɔnnibagaw wulila k'i jɔ kiraw jɔyɔrɔ la o seko damayira la adamadenya ka se ka nafa ka ɲa o duniya ni lahara ka se ka ɲa est-ce que dɔnnibagaw k'a kɛ wa lɔnnibaga ninnu ani imam ninnu wulila wa ka adamadenw ka kɛwalew saniya wa taskiyatihim est-ce que o ka hami n'o ka kɛlɛ kɛla adamadenw nikun bɛ se ka seniya cogo min na min duni masawi al akhlaq ka bɔ jogo jugu ninnu na wa mafasidil adat ani lada tiɲɛni ninnu est-ce que o ka kɛ wa toujours est-ce que bɛ nana li anna li kulli nabiyyin mukosɔn na ɲuman kelen-kelen bɛɛ wa rasulin ani ciden kelen-kelen bɛɛ fir'aunuhu a ka firawuna bɛ yen ala ye ciden 313 min ci na ɲuman 100 ani 24 o bɛɛ bɛnna o ka tile firawuna ma comme misra firawuna yadala o ale kɛla numéro 1 ye sinon kira bɛnna ka firawuna de كقوله صلى الله عليه وآله وسلم إن فعل كرا يا فتومنا على كنمان كشيباما سنفاني من أمتي كو ما سويا فلبي كبالي محمد مانتونا إذا صلوها no ما سويا فلانيانا صلوها الناس مغوبينا وإذا فسدا no سويا فلاتشنا فسد الناس مغوبيتشين al-umara les gouvernants fanga be melu bolo wal fuqaha ani doni bagaw kra le côté sallallahu alaihi wa sallam don nana ko hadisani ko daif ere le daifu ye al-nasr hadisani kala daifu ye sanadula no ya aboro ye hadisani matununa hadisa re koro yere la hadisa kenemali parce que ciden cila o nana o wagati masawlema o ka siyɛn do ka dileki do ciden dɔw exilé la dɔw yɛrɛ seduyala ni alakira ko ni ma suguya fila ni ɲana ni masaw ɲana ni dɔnnibagaw tilenna manamana bɛ dɔgɔya o kɔni ye kɛnɛka ko ye hali ni an y'a filɛ logique la ka hadisa bila kɛrɛfɛ i b'a ye hadisa nin ka kɛnɛ wa fara inatuna anw ka wagati firawunaw n'o ye marabagaw ye aliyawma bidon na fi framasuniya wal ilminatiya wa ruskraiya wa siyasatuhum siyasatu machiavelliya anw ka wagati firawuna ninnu o ka jugu ni kunu firawunaw ye dɔnnibaga a ye kuma ni kɔlɔsi dɛ an bɛ danger ba de la mais an bɛ cɛ don ni jigilase min na n'anw bɛ kuma maaw t'a faamu dɔw b'an kɛ fatɔ ye mais ala y'an seere n'a faamuna an bɛɛ ka hɛrɛ b'a la
n'a ma fam n'a kɛla an sima ɲana an na jo d'a ma n'an tagala lahara an na hinɛ sama ma hali ala kana lahara tagali s'a ma joona wa khawni zil wuddi a ko e sɔnna wa ka janfa kɛ yani kanu yɛrɛ la ka janfa kɛ kanu yɛrɛ la a safiyi kanu min ka san al atladi min ye woloso ye kanu yɛrɛ wolola so min kɔnɔ a ka san ko e kun ye dɔnnibaga ye e sɔnna k'o janfa wa n'o ye kuranna ye wallahi ni dɔnnibaga ma kuranna janfa a bɛ kɔngɔ a bɛ duloki kolon don maaw b'a kɛ fatɔ ye mais wallahi a bɛ b'a ka bɛɛ mara o misaliya b'a ɲɛkɔrɔ ni ka karamɔgɔ Hayidara filɛ Mali la dɔw sɔnna dɔw ma sɔn mais bamananw ko de hali ni jugu ye kɔrɔsan ye n'a bɛ fɔ ko sonsanni i kɔni tɛna fɔ k'a tɛ se boli la o mun ma laka mais bi a filɛ mun ma fa ma hali bi a bɛ fɔ la mais dɔ de bɛ farila kow kan silamɛw an ye Ala ta anw kalandenw an y'an ɲɛbɔ duniyaden ninnu na an ka mara jɔnw don an kana to u b'a mara ni kuranna b'i bolo duniyaden ka mara jɔn de ye n'a fɔlɔfɔlɔ ni masa tun kamana ganna a tun bɛ taga lɔnnibagaw de fɛ an ka cɛkɔrɔbaw bi yan ni nafolotigi panikela a tun bɛ taga lɔnnibagaw de fɛ mais bi anw de bɛ bolila lɔnnibagaw ka bulonda la hali bi Ala ka hakili bɛrɛbɛrɛ d'a ma donc ko e sɔnna ka kanu so janfa wa a salis bulonda sabanan al ilim o de ye dɔnni ye Maulana Hudurun Mubarak al ilim o de ye dɔnni ye ayiwa alhamdulillah al ilim o de ye dɔnni ye wa kayfa nahnu al yawma anw kalandenw bɛ di bi anw mi k'an yɛrɛ proclamer ko an ye karamɔgɔw ye a bɛ yafa ma ko an ye sekuw ye ko an ye imamuw ye parce que ni bɛɛ bɛ dɔnni bulon kɔnɔ anw bɛ cogo di ma salafil ulama k'a fɔ dɔnnibaga kɔrɔ tɛmɛnenw na al atahar minnu ka sanu fɔlɔfɔlɔ anw jinima hali n'a ma kɛ maakɔrɔ ye ten an tun b'a ye bulondaw tun bɛ yen cɛkɔrɔbaw tun bɛ sigi dɔnnibagaw i bɛ mɔgɔw kori n'i ye dɛbɛ kan dɔw bɛ lakhdari kalanna dɔw bɛ lasmawi kalanna dɔw bɛ mukadamatu ziya kalanna ayiwa dɔw bɛ risala kalanna dɔw yɛrɛ bɛ tafsir kɛla fɔlɔ an tun bɛ nin ye bulondaw kɔnɔ c'est à dire dɔnnibaga hali ni mɔgɔ fila le i tun bɛ dɔnnibaga ye wagati dɔ bɛ k'a bolo a sigilen don a ka zikuru kɔfɛ a bɛ mɔgɔw kalan anw dolaw fundeli de la o de kosɔn bi anw sigini bɛ ɲɛfɛ mais bi dɔnnibagaw bɛ di ayiwa dɔnni yɛrɛ ka koɲa na kɛ kawulihi ta'ala i n'a fɔ masaba y'a fɔ cogo min na a ka bɔ a ka sekɔrɔta la a ka kuranaba kɔnɔ a ko iqra a ko Muhamɛd kalan kɛ bismi rabbika ni lamɔ masa tɔgɔ ye allazi khalaqa nga mi lamɔ masa le ma min ye danni kɛ a filɛ kuranna ka kabako filɛ wallahi fɛn bɛɛ bɛ kuranna kɔnɔ min yela o min ma ye o min fɔla o min ma fɔ o wallahi a bɛɛ bɛ kuranna kɔnɔ e de b'a fɔ ko ne t'a lɔn waati caman an ka mawuludi kɛnɛ kan an bɛ to ka hakilina dɔ fɔ n bɛna segin a kan yan mawulidi nafa tɛ takbir Allahu akbar mawulidi t'o ye mawulidi tɛ ni alakira ko fɔla ka kule ka pan ka woloki o t'a nafa ye dɛ kira ka di ye o bɛ faamu mais uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir mawulidi kɔrɔ le ye ko kana alakira cogo fɔ an ye an ka jogo dɔw ta alakira la k'o baara mawuludu banna yɛrɛ fɔ yɔrɔ tɛ karisa le ka fisa ka tɛmɛ bɛɛ kan o yɔrɔ tɛ parce que mawuludu kɛnɛ dɔw bi an ma la ta don o kɛnɛ bɛ ka nɔgɔya bi mawuludu kɛnɛ dɔw la n'i sela i bɛ kumu
ni maulidi ye ler kele o be multimita ka o yere fo o le ka cha ka teme alakira kan sallallahu alaihi wasallam na kelate mauludu ko mabo wallahi ele mi ka ngole kan na i kan janfa i ka ala janfa i ka kira janfa Allahu akbar hakilla be fam sisan an bɛ kɛnɛ min kan conférence fɔlɔ nana ka kumanteya karamɔgɔcɛ jara wulila sisan ka sabati a ka ala le fɔ a ka kira fɔ a ka mɔgɔ ɲumanw ka tagacogo fɔ dumiya ma micro di dɔ ma ko k'ale le ta don ɲɛ bɛ mɔgɔ sigi na basi kɔrɔ hakilitigiw ka ca a ma micro di dɔ ma ko a ye na n fa talo n'i k'o kɛ mawuludi kɛnɛ kan i bɔra mawuludi daayira kɔnɔ kabini ho ala ma hakili ɲuman di la ma mɔgɔ tɛ se ka mawuludi kɛ f'i ye mɔgɔ ɲumanw talo o ye tiɲɛ ye i bɛna kuma i bɛna sɛku dɔ tano a ka jogo ɲuman na i bɛna waliyu dɔ tano a ka jogo ɲuman na mɛ ka na bɛɛ kɛ i yɛrɛ tando walama i fa tando walama i karamɔgɔ tando walama i den tando lɛri kelen bɛɛ ye k'o ye i fɔnna mawuludi kɔ ala kana fɔ a kɔ mɛ nin fɔla fɛn min b'a to ni ɲɔgɔnna ye caya n'an donna mawulidi bonda kɔnɔ n ka kuma min fɔ o le ye usuwa ye alakira le ye usuwa ye alakira ko di alakira ka mun kɛ alakira mun ka diya ye n'i k'o sɔrɔ mawulidikɛla kɔnɔ i tilala mawulidi banna an bɛ yɔrɔ min na bi Abidjan n tɛ yɔrɔ wɛrɛ la o ma Abidjan lɔ an bɔra yɔrɔ min na sisan kalanyɔrɔ la an ka kuma tɔgɔ fɔ ye anw kɔrɔw n kan t'olugu ma mɛ an n'u dɔgɔw mɔgɔ min b'an dugu ma min bɛ sɔn bi ka kalan kɛ ka ala ɲini tɔgɔ kɔnna o tɛ se tugun o tɛ se an karamɔgɔ n'a fili ma ko seyiku n'a fili ma ko muqaddamu n'a fili ma ko alimami n'a fili ma ko khalifa n'a fili ma ko sufi i ni tɔgɔ ma wolo n'o tola ka f'i ma ka caya e tɛ taa ɲɛtugu fo n'ala ka hakili ɲuman d'i ma ala mɔgɔw de ko multafitun la yasil mushakikun la yuflah mɔgɔ min bɛ taa la n'a tola ka kɔfilɛ a tɛ se ni ka fini min don n'a baara nana i b'a kɛ dɛ ni ka fini min don n'a baara nana i b'a kɛ dɛ k'an segin to basi kɔrɔ yan an bɛɛ seginni don an ka dirikibaw n'an ka tɔgɔjɛw na n'an ka popelinw n'an ka bazɛnw na ni mɔgɔ kelen min nana sigi yan ka dakamana vɛsi don ka chemise blanche don a kɔrɔ ka karavati bila a kɔrɔ malɛti b'i bolo gurumɛti b'i bolo la lɛtiri kelen nana an ko i y'a kalan i ko i de ma nasara kalan kɛ i jo t'o la dɛ i k'a fini don dɛ i k'a fini don n'i ka langana siri i kun na n'i ye langana ba siri i kun na ka jigin ka taa kɔfɛ o bɛ daga parce que rasulu ka kɛ k'a dulokiba don k'i ka so fa kitabu la ni sariya kiti nana n'a neni ɲininka sariya kiti la karisa ka muso furusa yanni furusa salasatu quru bɛ kɛ karisa yɛrɛ sala idatul wafati wa idatul talaqi a fila ka ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ juma ta n'i ko an n'u ma ko n bɛna miiri i jo t'o la dɛ zawiya b'i bolo dɛ ele ko mɔgɔ ma k'i ye kɔlɔsitigi ye Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu a ka zikuru kɛ cogo la n ɲinɛna ka zikuru kɛ sura n hakili nana jigin a kɔ fajiri
m'a kɛ cogo di donc m'a faamu fɔlɔ i jo t'a la dɛ n'i tɔgɔ kɔnɔ ni m'i jija i tɛ baara kɛ dɛ mawuludu ye alakira de ye k'alakira cogo filɛ mais i ɲɛ b'a la dɛ fɛn fila bɛ yen n'ala ko nɔgɔya i ye i ni alakira de ye kelen ye wurudi caman tɛ fɛn fila walama saba walama naani wurudi caman tɛ wurudi bɛ fɛn cɛɲɛ kuranakalan caman tɛ i bɛ barajiba sɔrɔ kuranakalan na nafila caman tɛ sufɛ o tɛ dɛ o cɛ ka ɲi mais mun caman de mun caman de a Sheikhul Junaid min ka sufiya bɔ kɛlɛ ma min ka sufiya kalandenw sigi o tɔgɔ de ko Sheikhul Junaid a Sheikhul Junaid ale ka kuma a bonya kojugu f'a donna hadisa kɔnɔ a ko fɛn damani bɛ yen n'a adamaden k'o sɔrɔ i kana kalan caman kɛ walaw qala ilmu wa amalu walaw qala ilmuhu wa amaluhu anta min ar-rijali ka Lakhdari kalan ka Ashmawi kalan ka Sheikh Khalil kalan ka Muqaddamatu kalan ka Maqama Nishitu Shu'ara kalan a b'i cɛ ɲɛ o b'a fɔ ko lɔnni dɔ b'a la wusulun balagani arudu lɔnni dɔ b'a la mais mako t'o ye laysa ilmu bi kasrati riwaya innama al-ilmu khashya lɔnni tɛ kala Rasulilahi caman ye lɔnni tɛ kuranna kalan caman ye lɔnni ye alasiranya de cogo di a ko fɛn damani bɛ yen n'i k'o sɔrɔ hali ka wurudi kana caya su fɛ i bɛ wele minnu i bɛ raka fila kɛ birifani birikan ka sunɔgɔ an k'a ɲininka n k'a fɔlɔ ye mun ye a ko alhilmu ka muɲu ka sabali an karamɔgɔ an bɛɛ b'a lɔn bɛɛ bɛ kira ka sabali lɔ bɛɛ bɛ kira ka muɲu lɔ an bɛ mawuludi de la mawuludi kɔrɔ de ka fɛn dɔ ta jɔn de bɛ se k'i sen bila kira sen nɔ na k'a tɛ k'i la n'a y'a sɔrɔ i b'i sen bila la dɔ wɛrɛ la ne m'o lɔ ele ko k'i b'a lako kɛ ele ko k'i b'a lako fɔ ele ko k'i bɛ ko dɔ kɛ ile k'a mɛn ko karisa k'i nɛni waati bɛɛ ile de b'i ta juru sara la i bɔla a mɛnna i tɛ nɛnile ye jɔn ye ele bɛ min ka suma kɔrɔ Muhamadu nɛnina sha'ir kahin majnun ala kira ka ganima tilan a tilantɔ la dɔ ko ala kira ma ko tilen a bɛ fɔ kira ma ko tilen wa ko ala kira ma ko tilen Seydina Umar ka muru bɔ k'a b'a kun bɔ a la ala kira ko i kana kɛ n tɛ fɔ i y'a fɔ ko n ka sahaba dɔ kun tigɛ sabali min bɛ dahira bɛɛ kɔnɔ i kɛrɛfɛ mɔgɔ o b'a k'i la yɔrɔjan mɔgɔ o b'a k'i la nafigu tun bɛ ala kira kɛrɛfɛ nafigu tun bɛ yɔrɔjan ele ko k'i bɛ kira fɛ n'i tɛ tɛmɛ ile ɲɛkɔrɔ e b'o ta k'o bila i dusu kɔnɔ n'i k'o tigi ye yɔrɔ min f'a bɛ lɔ i ɲɛ kan n'i bɛ kuma f'i bɛ dimi an karamɔgɔ mɔgɔw ɲɛ b'i la i da kana fɔ an n'u ye losi kwan sabali i da nin a kana fɔ mɔgɔw b'a la nɛgɛ le wa ne m'a lɔ kelen a filanan Sheikh Junaidu ko a tawaadɔ majigi a bɛ muso la a bɛ cɛ la an karamɔgɔ yɛrɛ bonya ani majigi ma fɛn min sɔrɔ yɛrɛ bonya t'a sɔrɔ majigi patron a kuntigi ye alakira ye alakira bɔla k'a bɛ taa denmuso Fatima fɛ an ba Fatima ala ma nafala n'a baraka ye kɔngɔ b'a alakira la alakira bɔla n ko kɔngɔ de b'a la kɔngɔ kow ka ca alakira bɔla a taatɔ a ka denmisɛnw sigi ni ye yiri kɔrɔ o bɛ tulonkɛ la alakira teri sigi denmisɛnnin ninnu kɔrɔ cɛncɛn na tamaro dɔ bɛ yen a k'a ta cɛncɛn na ani sahaba bɛ ɲɔgɔn fɛ k'i de tɛ tamaro dɔ dun wa o ko k'ale fa la kira ko depuis kunun ne ma dɔ dun den sigini b'a sen kan a b'o kun karese ni dɔ bɛ kuma dɔ fɛ a bɛ dɔ minɛ k'o bila a yɛrɛ kan imamu sheikhu mukadamu sufi kalifa o ye sigi a tɛ denmisɛn fo jango ka sigi a kɔrɔ
a t'a fo yɛrɛ parce que ale bɛ sanfɛ i ma ye fɛn min b'an sɛgɛn n'i k'i yɛrɛ ye i bɛ sɛgɛn wallahi fɛn min b'an sɛgɛn i ka dɔn cɛkɔrɔbaw ka tagasira de y'a ye cɛkɔrɔba ninnu ma fili dɛ cɛkɔrɔbaw ka mɔgɔ mɔgɔ lamɔ i ka ɲi mais n'i wulila ka sɔrɔ lamɔ voyage la i bɛ lɔn i wulila a tun tɛ yen o alakira tun majigin de ko k'i majigi o majigi kɔnɔ sayidina umar ko alayhi salam rasu tawadu ni kama ko majigi a ko n bɛna dɔ fɔ a ye o k'a bɔ a bɛɛ ye n'i k'o sɔrɔ i gayina a ko a fɔlɔ i ka salam bila mɔgɔ ma i ka mɔgɔ min kunbɛn ni mɔgɔ ka ɲɔgɔn kunbɛn assalamu alaikum an karamɔgɔ mɔgɔ min ka bɔ a yɛrɛ bolo a tɛ mɔgɔ fo dɛ i kana fɛn min bɛ jigin a kɔnɔ n bɛ taala mun bɛ ɲɛfɛ n ka kalandenw n'a jigila i kɔnɔ k'i y'a kalanden ye karisa i k'i yɛrɛ de ye n'i k'i yɛrɛ ye i t'ale fo n'i donna basi kɔrɔ n'i k'a ye i bɛ musow ka fanfɛla filɛ parce que ale de kan ka wuli ka na i fɔ mɔgɔw ɲɛ b'i la o tɛ kuma na de mais i y'a fɔ a ma ko assalamu alaikum jogojuguya lo wa mun lo mun na i b'a fɔ k'i ye kira manto ye mun na i b'a fɔ i bɛ kira fɛ ko ka mɔgɔw fo alakira alayhi salatu wasalam afshu salama bainakum an k'a ɲininka n ko tɔ kelen ye mun ye tawadu alhilmu asakha alakira tun bɛ mɔgɔ sɔn dɛ alakira tola sɔnni na fini dɔ tun b'a bolo o nana kana fini jama a jala alakira ye sahaba dɔ k'i kanto ko kira i tɛ nin di yan alakira ka jama a tagala tuma min dɔ k'a kunbɛn ko i hakili fana ka dɔgɔ dɛ i ka lɔ fɛn nin jala alakira ye a ko hali ko hakiliw de ka dɔgɔ ne bɛ fɛ de dɔrɔn ni fatula fini nin ka donna ko nin yɔrɔ man jan o ala ɲini yɔrɔ man jan ala ɲini yɔrɔ ka surun an b'a janya de a filanan an tarda bidunil majlis an karamɔgɔ n'i nana retard la n'o k'i ye sigi kɔfɛ o yɛrɛ man kan k'a fɔ ko sigi kɔfɛ n'i nana e ka sigi ye n'ala sɔnna o bɛ n'i ta ka bɔ i k'i bila yan n'i tola k'i n'i yɛrɛ bila ɲɛfɛ ko n ye ɲɛfɛmɔgɔ ye i bɛ jigin dɛ ala ye jogo ɲuman d'an ma o la alakira ko alayhi salatu wasalam ko foyi tɛ yen min ka buru mizani na ma min shay'in asqalu fi mizanil mu'min afdalu min husnil khulqi foyi tɛ yen min ka buru mizan na ka jogo ɲumanya bɔ kana yalbasu sufa wa yarkabu alhimar rubbama yardaf wa ya'udu almarda wa yujalis almasakin alakira tun bɛ sufi fan don a misaliya ye mun ye n'o ko karamɔgɔ cɛ ma bi ko nin de ye karamɔgɔba ye karamɔgɔba lo a dun ma ladabu ta ladabu yɔrɔ la ale k'ale tɛ pɛrikali don ale tɛ popilini don o ka f'i ɲɛna de o ko ala ko bɛ bazɛn de la wa jɔn le k'a fɔ an ɲɛna ko ala ko bɛ katikati la jɔn le k'a fɔ a ye ko ala ko bɛ duplex la haba an mansur diɲɛ masiri lo n'a sɔrɔla a ka ɲi mais n'ala ko bɛ sanni dugu hali ka kala k'i kun fa n'ala ko tɛ sira kɛnɛ mɔgɔ an kun na sunɔgɔ la sisan ye a kalanna ni ala ko bɛ komi sanni dugu a bɛ se arabu ko fɔcogo la o si tɛ i ko di i bɛ min kɛ la n'a ni kira ta bɛnnen don a banna o ka ca dɛ Seydina Isa le k'i siginin to alayhi salam Seydina Isa nisɔndiya kojugu parce que hasidiya tɛ mɔgɔ ninnu fɛ maa kɔrɔsi n'i taara alamɔgɔ fɛ k'o y'i don ladabu sira la bana o bɛ to ka bana ban o bɛ yɛrɛ yira ban o bɛ yɛrɛ bonya ban o bɛ faliɲɛ ban n'a sera hasidiya ma a bɛ sɛgɛn n'o fila kɛla o bɛ to ka kun a yɛrɛ ma
ola ala mogo ko ako hasidiya bonda dairatul awliya waliu ka bonda hasidi te doye e be se ka kay to ka bo e be se ka kay daraja ka bo me te waliuye te nasi muna yoro be ya nasu te muna wurudu te kala ka mangange wa oni nala ka di o te kelende mo fana be ke inala ka di o fana be ke inala ka di angara mogo kana mogota a chogoma la parole est trompeuse loni ni tede abise kuma na tede ame yoro nabi manjaba la tede ni site mogo hakili chentu femi le dron kira jogo tawa Allah kitabu do bambolo ko maqamatul harir maqamati ko la taqudanna la durri wa masghabatin likay yuqalu nafsi azizu musta'ir kana sigi toro kan kasoro kongo bila kongo koro idi malo dumini te ji min te ala nyini kongo olo ko so ala mo ko saya nani amo fo ka kuma de inshallah ni masa shen nani te mo nyumai mo nyumai an soro la isa le ko alayhi salam ako ala kiram manto ako abrar atqiya ka'annahu min al-fiqh anbiya sayyidina isa abrar atqiya ka'annahu min al-fiqh anbiya yardawna min Allah برزق اليسير ويرضى الله منهم بالعمل القليل ako mo do benana manton do benana o manton nunu o kan o besra alanye o ka loni ka komi nem nyuma ma o manton nunu o ya baraka do ma ala be baraji chama joma o fana sona ala ka soni fitinina ako tigi ako ya ati min ba'di ismuhu ahmad ole ye anwe ma ante se ka kai me se ke kuma ni kande fo ladabuni ana ala kirache sayyidina musa alayhi salam kuma nani folay ma kuma nani ni be saya nani kono saya folo mautul aswad chao che ni masa saya fima ite waluye Allah o ka walu che ni ko mu ye saya fima ako ihtimalul aza anil khalq so mogo ka toroma aka John le ye mogo ko ni ala mogo ye ni sela aseyoro kasoro matoro ikaimi ateke ma ka dile reke me ele fana sela o ele fana bo sarata la ibe toro la o ele ki farfa ite se saya folo saya flana mautul akhdar saya binkenema anga sheku nyinga saya binkenema imuye o kama yoro la ko alijur kongo yefla hisan wa ma'ana malo kongo be mana ala nyini kongo be nakala dumini kongo afla ala kira alayhi salatu wasalam ma shabi'a alu muhammad ala kira kam dungo o ma dumini ke ka fa bin ta'ami salasata ayyam hatta qubit Allah ala kira ka domini ke ka fa tere saba fo ka ta fatu amake ay amala ko de ni ala kira yi akoso ame domini ke akoso ame balu akoso ame finido akoso amanga de maya balu akoso male yere matle saba ke ka fa kiyo so kongona bi angara mo ni kiyo mo nyuma ni ba ala ko la ni mo do tala iso antara so tlela madun aba fa mo ko ala mo te ni dotala iso kite soro entre coucher là ba fa ko ala mo te no ka ala mo ye aka woro ta ba fa ko ala mo te ko katikati ta bolo anyo kunu ngala krat me yele falika na yele la be mo do bla kofe ala krat me perkal do ala man sutrala amin asabana mautul abyad mautul abyad koro ka miselita iya sabra min tigela ka kala
jɔn de b'an cɛma n'a bɛ samara kalan tugun ayi o tɛ yen hali imam taw ta kalan tɛ o samara kura kura samara kura et puis ni min yɛrɛ ka don n'a ka kalo 3 sɔrɔ a b'a bila a bɛ kura ta o tɛ haramu ye dɛ mais samara kɔrɔtigi ka samara kalan o t'a kɛ ko mɔgɔ ɲuman tɛ a daminɛ n'a ye de ni fɛn daminɛ na yɔrɔ min i kana ɲinɛ a kɔ i ka mɔgɔ mɔgɔ ye suma na bi a bɛ min suma kɔrɔ a tun bɛ tile la tilela mɔgɔ de bɛ k'an bila suma kɔrɔ ala man sutura la saya laban o le ye mawutul ahmar saya wulima o ka jugu bɛɛ ye nin kɛlɛ hawa nafs nin kɛlɛ ka jugu ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye an karamɔgɔ ni ka mɔgɔ mɔgɔ minɛ lahara nin de o kɔnɔna na Sayyidina Musa alayhi salam ale ko k'ale bɛ fɛ ka kɛ alakira manton ye Allahu Ta'ala ka kuma 4 fɔ a ye o kuma 4 de bɛ saya 4 kɔnɔ o kuma 4 de ye Fatiha ye an bɛ wuli Allahu Ta'ala ko Musa ma a ko ya Musa kun wasiqan bi madmuni rizqi ma dama khaza'ini mamlu'a wa khaza'ini mamlu'a la tanfadu abada Musa lala ko wari bɛ n bolo lala ko bonya bɛ n bolo lala ko ne talen ko bɛɛ ye lala ko magasin bɛ n bolo a tɛ ban ni lalaw la min sɔn kɔrɔ bɛ kuma na dɛ an bɛ ala tanu an bɛ ala barikala alhamdulillah an bɛ nabaga bɛɛ fo wala mɔgɔ mɔgɔ nana kɛnɛ kan yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an m'a daminɛ min ma an ka musokɔrɔba dɔ bɛ karitew fo bɔ yen wala san san olu ka tɔn jamaba de bɛ na kɛnɛ kan yan hali ɲinata na invitation ta la dɔw ma mais kunu seli fana wagati musokɔrɔba fatula donc kosɔn n'a ka jama ma se ka na o suturali yɛrɛ ka kan ka kɛ seli fana seli kɔfɛ wala Aya Jakite donc ka dugawu kɛ musokɔrɔba ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲinɛ a na ala ka yafa a ma ka fara jɔn kunnadenw ka ala m'o kɛla donc o folikanw kɔfɛ sa an bɛ foli fɔlɔfɔlɔ an b'a ɲɛsin Kadimi Rasul ma voilà donc an bɛ wa Kadimi Rasul yɛrɛ fo an ka sɛkolo an karamɔgɔ Fadu wala kabini nin kɛnɛ nin sigila san 17 le bɛ nin wala tuma o tuma n'an ka welekan sela a ma wala baara b'a bolo a b'a baara bɛɛ to yen wala a bɛna ka nin baara kɛ ka bɛn anw yɛrɛ fana sago ma wala an b'a ɲini ala fɛ si kuntagalajan ala k'a d'a ma si nafama ala k'a d'a ma ale ka folikan kɔfɛ an bɛ an karamɔgɔ fo ani an balimacɛ n'an tericɛ wala n'o ye imam taw ye wala an b'a fɔ ko kɛnɛ imam taw ka kɛnɛ nin wala n t'a san da lɔ wala an bɛ baara ɲɔgɔnya na ɲɔgɔn bolo wala ale de ye imam ratibi wala ne ni an dɔgɔcɛ Abdalla wala an n'u ye a ka nayibu ye alhamdulillah depuis an ka kɛnɛ nin fana sigi fo ka se bi ma wala karama fɔ a kɔ wala n'a bonya tala d'a ma wala a bɛ hamina a bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ kɛnɛ bɛ sabati cogoya min donc vraiment an bɛ imam fo wala ala ka sijan d'a ma ala ka kɛnɛya d'a ma a bɛ ɲɛmɔgɔya min na an ɲɛfɛ ala k'a mɛn a na ala k'a mɛn a na tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ ɲɛmɔgɔ sɔrɔ ala ka kisi a ma o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a dɔgɔcɛ fana fo Abdalla komi ale le banimini la misiri la an bɛ Abdalla fo wala san bɛɛ ko n b'a fɔ cogoya min na san bɛɛ ale yɛrɛ fana bɛ kɛnɛ ka n'an ye wala ko a ni ce a ka kɔnɔna gbɛya la wala an bɛ imam kɔfɛ baara min na an bɛ imam dɛmɛna baara min na ala ka baara ɲɛ anw yɛrɛ fana bolo yarabi ala ka anw yɛrɛ fana kɛ ko mɔgɔ ɲuman ye imam taw kɔ wala o tɛmɛnen kɔfɛ wala an bɛ foli ɲɛsin kofɛsi ma an bɛ kofɛsi fo kosɛbɛ
voilà depuis ko fesi kon sigila voilà anya karan nabi sigiya ko fesi be an deme baran na kusibe voilà ashiyuku be bo fanga bambaran na donc vraiment ala kelen bi se ka sara amanyina ala fe ni jankuru na ala ka baraka do ala ni jankuru na ala kana alagasi ame fe jankuru ka ko divar bemna chukami ya rabbi ka ande me na ya ala mukela rakra baraka kama rakra horma kama sallallahu alaihi wasallam wala nambolay wala manga grand frère fou nay baj misilay wala ma fou aka dem fayal wala alla asorla ka fo awulla doni parce que ko fesse bara do be lo nambaw kanga jiga bijan yantili dama wala donc be o réunion na kama anana bo keneka ko kuma abani ko fakasra dali wala sambe encore chene vraiment abandeme sambe abandeme dugula chuamna abandeme fana war latino wala amanyina alafe ashijanda maka Kenya dama abulu be baami naka baranya abulu rabbi alamu kala donc amit lafana ame anterke fo lasne jabi ale fana ye wadin fadoli jamana yere chuko kama ni ya sandamai wala tumadolani anga karambe be aka tagamama wala ma annabi jamana kono abi soro wala aka patron ka bla baradola do ko so biya makene soro anga fuli kamera lasne jabi aka bara ala ka sabati ala ka baranya bulu balmiya mi mani nyonche ala ka balmani jiya ala ka na balmiya ni buya ko fe sami anyashi wala amam suma ulul yanga dembawi amadam na ambam su jogore musula parce que depuis anya de lu 40 sigida ulul la baya koro fuka sibima wala were fana ci kuma keneka madola nuna na ati lon fana ko nana wala adama dem be na chukolu wala amufu o furuso mina ala ka baraka do furuso nuna ala ko dun lanya ala ka den nu ko saboyi o be ande meni na furumi sambe ala ka na furu ni jidi na mbolay ame amba fo no kadim rasul yere furuso yi ina ala fe aka furuso sabati ala mu kala den soro la ala ka den nu lanya ya rabbi ka shek nyona shaya duna wala maka dun yere temi shekka amu yin ala fe ya rabbi ala ko ke wa ame fuli laba ni ankara mo Usman Shirmala na idara dimso no ina idara yi wala donc ame ina fu ina kan furu balu blaka na dama ablam so no ya ambam so yi aja samasi lo na nakana wardi donc ame ina fu dante fuli mina ina beta malla madanya 40 kanyana alhamdulillah abe mo black na representer ade la bunya mun kelila ko jama benu bunya ke anona wala donc ala ka nyina tayirala ama fu ama nyina ala fe aka furso ala ka sabati ala ka barka do aka furso la ama nyini seti ala fe ya rabbi adun ala ko lanya ya rabbi adun ga asago ya ala mo kela albi amedu go ke awulu fay no ya ambe karamo yi wala ala ka meshila ala ka Kenya dama adin kimana musuma ala kana libu bangola libu mbasi mariyama ya rabbi ambu doni minyi ala ka do farauka ala ka chokorbani ala ka abulbe aka barala ya rabbi amanyina ala fe wa ka anni ake sukelin kono arjine na ya rabbi ala mo keda wala anga sheku musofitini beya da be keneke ya kwan na lijiyalanyi wala nana kana akromsu blasra wala amba fo kromsu te dembay alo le dembay wala mande abi fotino wala kromsu te dembay alo le dembay menelo tuntaluna donc kabi ya fama ala yere kama ya rabbi ala ka kafur sabati ala ka barka do aka furla de mun so la bulu ala ko bela denanya ya rabbi ka den nun te mulu yere kan ya rabbi ala mo kala ambe do ke nyinanta kera herala chugumina samreta ala ko irana fasamantia ani karama min be kira kan salila ala ka adi ambela jelema jurumu yafa munu mana yala ala ka jurumu yafala
foli ni wali ɲuman dɔ o ye aw ta ye ni waati in na aw minnu bɛ ka an lamɛn Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na ka taa se farafina jamana fantan ni naani bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini Ala fɛ Ala ka waati yɛrɛ yira n na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila hangalondi sega tiemi